Jibril Ba nana association des assurés de l'AMO an nana olu ka wele de kɛ mankan caman fɔra kɔnɔ a fɔra ko kunnafoni de man di ka ɲɛ ni association bɛ yen nɔ minnu fana bɛ se ka kunnafoni jɛnsɛn o b'a to mɔgɔ caman bɛ faamuyali sɔrɔ AMO ko la halisa. Mɔgɔw ka sigi an ka réfléchir ni fɛn min filɛ parce que ne y'a ye ne yɛrɛ sigi min bɛ ka kuma ne y'a ye mɔgɔw bɛ bɔ kɔfɛ ka na international bɛ bɔ kɔfɛ ka na u bɛ na u somɔgɔw fɛ Bamakɔ u b'u ka carte sugu ma u bɛ taa AMO la u b'a fɔ bénéfice u b'a téléphone bénéfice u b'a analiser bénéfice parce que maliyɛn wɛrɛ tɛ an y'u bɛɛ ye donc tɛ se ka ten an tɛ se ka fɛn kɛ an tɛ se ka ASI cadre illégal kɔnɔ c'est pour ça an ye cadre créé pour que sariya b'an yira c'est un association on a des CPC délivrés par le gouvernement. Mɔgɔ commune bɛɛ lajɛlen ka daminɛ 1 la ka taa fo commune 6 la an bɛna CCR bila kelen kelen ka taa hôpitaliw la ka taa mɔgɔ informer pour sensibiliser an b'o nafa kan minnu ma se ka u inscrire u t'u inscrire minnu ma se ka enrôler u ka t'u enrôler an b'a bɛɛ don à sur le point ka bɛɛ laɲɛnabɔ. Mais an bɛ an b'o faamu cogo min k'an ka connaissance approfondie AMO la parce que mɔgɔ tɛ se ka fɛn fɛn bɔ n'a sɔrɔ i ma faamu ne na formation ye AMO la AMO ka expliquer AMO ye AMO bɛ mun kɛ AMO ye assuré an ka droit ye jumɛn an ka devoir ye jumɛn an k'o dɔn n'an y'o dɔn an ka baara min kɛ fɔ o baara min kɛ terrain na. Kuma a kun ka ca mais kun fɔlɔ ni filanan min bɛ yen belebeleba o ye ka AMO ye ŋɛnɛyalima min ta ka ɲɛ AMO ye n'a b'a to maliyɛnw bɛ bi an bɛ yɔrɔ min na bi bana de jɔyɔrɔ bɛ se k'i minɛ i bɛ se ka fɔ ko Ala k'an kisi bana de ma sinon furakɛli an nɔgɔyara Ala fɛ nɔgɔyara Mali la an ka wuli mais an ɲɛ b'o la ko dɔ bɛ ka kɛ a senkɔrɔ o man ɲi an b'o dabila an b'o tɛ se k'o kɛ an b'an sɔsɔ créer pour ka se k'o mɔgɔw bali o y'a foroduma yɔrɔw ye o y'a kalamacɛma yɔrɔw ye o y'a ŋaniya yɔrɔw ye an b'o de créer pour an b'o yɛrɛ protéger k'an yɛrɛ protéger. Association tɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ye ka na mɔgɔw la dɛmɛ pour ka ɲɛtaga dɔw sɔrɔ an ka bɔ yɛrɛ la an y'a ɲɛna ka fɔ caman an b'o kɔrɔ in faamuya kosɛbɛ c'est pour k'u ladɔnniya a avantage ni a taabolo yɛrɛ kan a nafa mun b'u yɛrɛ kan donc pour ka se ka u yɛrɛ inscrire u ka dire AMO yɛrɛ la quoi.